Balimao anyokuma très urgent. Balimao amena révélation pas de ke Moussa Maraka. Mounebe ka Moussa Marabla kabo. Manamena révélation pas de kan lundi 31 mars 2025. Malion a vidéo a partagé, c'est très important. Moussa Mara kuma chaman fo. Amena monde la Moussa Marabe ka boka kuma. Malion mono sekere fo anyanabi. Un d'abord. Moussa Mara ye kuma munu fa be digi ne yɛrɛ la a digira ne yɛrɛ la minnu bɛ ka bɔ ka Moussa Mara jaabi en réalité u b'u jo kan mais n ko tɛ minnu bɛ ka Moussa Mara nɛni dɛ minnu bɛ ka bɔ Moussa Mara ka kuma a digira ne Segu Tunkara la an ka tiɲɛ fɔ mais maliyɛnw an bɛna Moussa Mara kumakan dɔw kalan an b'o lamɛn an bɛna analyse ba dɔ k'o kan n y'a fana ko Moussa Mara bɛ ka bɔ Moussa Mara tɛ ka bɔ a kunfɛ dɛ mɔgɔ bɛ ka munumunu yɔrɔ o si tɛ mais n bɛna Moussa Mara ka bɔli kun fɔlɔ ye jumɛn yɔrɔ Moussa Mara bɔra Moussa Mara ye kuma caman fɔ a si tɛ ne Segu Tunkara hakilina ye bɛɛ lajɛlen b'o dɔn mun de bɛ ka Moussa Mara bila ka bɔ tile fila in na maliyɛnw 1 Moussa Mara ko an ka négocier ni terroristes ye Moussa Mara bɔra o fɔ ko an ka négociation kɛ ko de solution ye ngalon fin ka ibeka to ibeka uta ku loger falaje fo ka Kidali bugu be to kana Bamako kono solution fo ima soro la Moussa Mara munu me kan kele faransi de be kan kele a benala cheme ka tiende fina Moussa Mara ni ta kalama be siga kan mogo munu me kan kele negeni tak alban mogo sit se ku négocier ka teme IBK kan mais mun la Moussa Mara be ka insister ka kuma info parce que an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de bɔra ni kuma in ye ko an ka négocier kan ka sigi ka fɔ kɛ n'u ye maliyɛnw aw kana ɲina hadamaden mɔnɛ mɔgɔ dɔw be ka kuma dɔw fɔ transition in kɔnɔ wallahi transition ɲɛmɔgɔ de fɔlɔ y'a fɔ ni ye capitaine kɛ Mali président ye Burkina capitaine ni y'a ta ka sigi Mali kunna a bɛɛ ni Ala cɛ Moussa Mara be ka kuma mun fɔ n'a y'a fɔ a ka fɔ ma ko tu ɲamɔgɔden tatɔ filɛni n bɛ sigi kuma in kan Moussa Mara kuma bɛ ka bɔ Moussa Mara da n'i ye capitaine Ibrahim Traoré ta Burkina ka na kɛ Mali président ye ni Moussa Mara ye kuma in n'a y'a fɔ ko 2 ka se 3 ma n'a ye Tunkara di a ka fɔ ko ɲamɔgɔden tatɔ filɛ mun na n ye kuma in fɔ parce que un d'abord capitaine y'a yira k'ale tɛ négocier ni maajugu ninnu ye an ka général Yamusa Kamara bɔra ko an bɛ ka marifa ci mun kɛ ko tɛ kɛlɛ ban o ta bannen dɛ a bɛɛ vidéo bɛ yan n'a ka d'an b'a vidéo k'a la premier ministre Abdoulaye Maïga nana Nations Unies na salon septembre 2024 Abdoulaye Maïga nana fɔ Nations Unies na ko Mali bɛ na négocier ni marifa bɛ mɔgɔ bolo ko Mali bɛ négocier n'a bɛɛ Abdoulaye Maïga fɔ Nations Unies kɔnɔ ni Moussa Mara sigira o kuma kelen kan o kan ka bali aw la pourtant Abdoulaye Maïga y'a fɔ aw si ma kuma général Yamusa Kamara fɔ aw si ma kuma donc a ka ɲi olu d'a ma a ma ɲi Moussa Mara da n'i y'a ye Moussa Mara ye carrière ka fɔ parce que an ka ɲɛmɔgɔ de fɔlɔ y'a fɔ politiciens filɛ bi u bɛ ka kuma Mali fan bɛɛ dɔwɛrɛ tɛ Assimi de nɔ don Moussa an ka comment on appelle là an ka tiɲɛ fɔ quoi jamana tɛ jɔ nkalon kan wallahi Assimi kɛra Mali président don min na an ye assise de ta k'an b'a kɛ ka élection remplacer mais an kun tɛ se k'a fɔ an da la n bɛ n'o secret anw kɛ i jɔ sa n b'o k'a da ma vidéo dɔ n tɛna n da don o secret de la don dɔ la n bɛna vidéo dɔ kɛ ka kuma kan o y'a dama vidéo an kun bɛ fɛ de assise ka Assimi sigi dɔrɔn an ka taa n'a ye i m'a ye Niger ko Tiani ye président de la République ye Burkina ko capitaine ye président de la République de a bɛ n'a fɔ Burkina ka assise o ye président sigi donc élection ko kuma banna pewu élection ko kuma tɛ Burkina élection ko kuma tɛ Niger
Mali politicien bɛ ka bɔ ka kuma fɔ Mali transition ma. Mali transition ɲɛmɔgɔw de la ka kuma ɲɔgɔnna si fɔ ka tɛmɛ. N'u m'a fɔ i bɛ taa sɔrɔ transition kɔnɔmɔgɔ dɔ y'a fɔ ka tɛmɛ a wa fɛn ma bɔ a la. Adamaden ka ko dɔ bɛ i yɛrɛ de nɔ don. Musa Mara bɔra. Musa Mara ye kuma dɔ fɔ an ka Musa Mara ka kuma kana mɛn. Ça veut dire que nous sommes français. On est un galontaire. On est un galontaire. Mali président Massi depuis 1960. Mini France m'a blagué. Até, cassé Ibekam. Moi, je crois que j'ai pas besoin pour expliquer. Moussa Traoré, j'ai pas besoin d'expliquer. Moussa Traoré, faut que c'est à cadeau là-bas. Allez, ma bini blama, chiga mina kono ni mitrante. Maintenant, on a de démocratie qu'on a là. Alva, Chirac Sigré, 1995. Aya Nini, Farafina, président Beganyon sur le Dakar, à tout reçoit. Alpha ya forma ya kateta. Au grand Bénin. A tête de Sarkozy, tu me trouves là, au fenêtre la Bénin. Sarkozy, a tête qu'à accorder réadmission signée. Ni Malien, ni Béguin, en gros reçoit. A tête qu'au Kata signé au grand Bénin. Ibeka ni Français tu me trouves à Labana. Ibeka la Bénin. Français presque Français autorité ou félicité ou. Abela jere kuma ime abe Musa Mara ka kuma ime. Nebe question kele poser ko Musa Mara kuma mfa ngalon tigo ba chien di fo. Chien do bala ngalon do bala. Ko Mali présenté Mouma Français kele. Français ou blade ou Français kele. On est Français kun kari watu ma Français kele de. Mali président kelembe. Ani Français ma je fiu Mali en koka. Mogomi sigira Mali président la fo ka wuli ama Mali janfa hali 2 secondes aye barake jeleya kan ma shiti se ka fo kay Mali na folo chouin ma shiti se ka fo kay Mali janfa seconde kele o Modibo Keita di Modibo Keita ko fa aye président kele irana muni français ma barake ate Mali kon président kele be kani Mali ma barake o Modibo Keita di Moussa Traoré ni français barake o ngo français de Moussa blaga coup d'état ke Modibo la ma père ko fait Moussa ni Français clara ka kele o ye tien di Mali présenté fana Mouma Français kele o ye tien di Moussa Maraka o kuma ye tien di mais à présent Beni Français dira sauf Modibo Keita président kele mu sigira kani Français ma je ka Mali koka o ye Modibo Keita di abeyake Moussa Traoré ni Français dira mais je la ban tiena parce que Moussa est miri Malila aye Français kobla mani kani Français ma jawu jara de yes ATT Français da ATT blaka Moussa gen o tien de kanani démocratie kolon den kamali armée tachi ATT ni Français jara Français da ATT blaka Moussa gen o tien de ça c'est clair Sanogo nana Francis Koko Sanogo teke président et Sanogo sona Francis Kama ka fanga Mali janfa ka taga di jangudama Sanogo ni Francis dira indirectement parce que Francis de Koko Sanogo CDO be fait pas Francis di Assimi Goïta mon frère fanga la ka coup d'état folo oni Francis de kumbe barake sorasi mun frère en kuna na be ka kule nui u ga fanga damene oni Francis de kunkadi o tien di Malien si se kan soso ne do kulu la ko ay kon sura su de be ka Mali libéré ne be yele quoi o ya bo Malien kula ka mal fla Malien ne be ka Mali libéré sura su te ka Mali libéré de ni sura Assimi Goïta nunga fanga damno ni Francis jera Francis tara flaw fara kono la bunti Nations Unies o koko Francis de do Mali sura si munu kuma Mali kuna o le bora ka communiquer ke président banda o ma communiquer ke de sorasi mun flé Mali kuna Assimi Goïta ni Sadio Kamara me siga Assimi Goïta Sadio Kamara Maliki Diaw Modibo Kone ani John Retuguni ani comment on appelle là Wagé o le jera ka communiquer ke
ko français mamu fa ko flauté ko terrorisme de ou ye français défend dans l'histoire du Mali a ñogoma de ligage de po kera ala uka fanga baraka ban ko mangoya ko lumsoni bobi unanu kalfa M5 de la M5 yu nyaji che ku sangorota ku koyo len ku ko ku je pass ka to duma shokali ku glan u jiu nyale maintenant u ko ay kolu seru yere ko we shokali fili doron u ka mangoya sigira no la tuguni ina ko 2021 wakati la donc Mali surasi mbe Mali surasi te kani faransi maje Mali surasi Mali histoire la Mali surasi ma delika fangata kani kama delika Mali janfa ka di faransi ma aya surasi kelen fo Mali kono kama delika Mali kadela kana na fangala kama Mali tarai ali 2 secondes a surasi te na ya surasi to ko fani mo me fe ka débat ke je lance ce défi à qui que ce soit o surasi ma delika fangata Mali kono kama Mali janfa donc ali 10 secondes kele Mohamed Mali Janfa Fiou, ou Mali président Kelendrone, Modibo Keita, ou politicien. Assurasi fait dans la baie Mali Janfa. C'est la pire vérité. A ben na beni français barake kateme. Do tubira do ya kena fo matubi. Do e jahilia kelela abana. Voilà les vérités que c'est là. Et revenons à Moussa Mara maintenant. Moussa Mara comment faut nous le définir oui. Moussa Mara ko Mali président be français kele o tiende. Alpha est français kele, mais Alpha ta o te kele ina fo kele mbera kasi ça. Non. Mo mi yere français kele yere na ma fo ko kele yere do Modibo Keita de. Modibo Keita cliquer ni français ma farango nga Mali janva make. C'est le seul président qui n'a jamais trahi le Mali, même 2 secondes. Ama Mali ta ma sonu ko bla orola. Ama Mali na fo le chouin. Chouin ni make Modibo Keita katana dossier te. Horoya di du. Odo koson président munu kumbe u ye milliards soro u sara u to tunna betegerula halu deun se ku kunkorota u modon se ku kunkorota Modibo Keita de hali Modibo Keita ka sogono wulu abunyale be bi dien fambe parce que ay horonya de ke anga blanc kuna ibe fen ke ita ke mo ba ki yere ni sara domina ini ga na fulu teta ini muso teta kaburu kono ini ka ye kewale mi ke bol to de répond kaburu kono Senghor nunu ye milliards soro u fe boanyu nye Côte d'Ivoire milliards kuku u be oro jeme bi u masa u togo matunwa jombu togo duma fola bi ibe kalo kelinge te u fe boanyu togo mi da mais ite tile boga bi ni ma Thomas Sankara togo me ibe Modibo Keita togo me ala anga nyuma yake dans la vie nata de wulu dagala jenya nata batti se ka ke litikela yi horonya ne se ko tungara ne be fe nga kena fo Modibo Keita nyona si ne ka erevu yodi ne te sara ne bo ne be mu mene kuni nganja ne ba fo ne ba mu fo Moussa Mara ka côté là ago Moussa Mara man mais Moussa Mara e kuma mu fo Mali transition ne bolu fo ambe ka kuma élection ko min kambi ago politicien be fa ngata élection na sura su yere de ko ngata élection na Mali politicien te ka Mali pousser de Assimi Goïta yere de Mali karamogo Mali dina nyamogo franyon kan ka fo ko ka do ka ko transition banta do ko élection benake o video fle da angola me ango worla me ko famia la transition de machablin a chalimba palo singolo bla ka banaka ba donc ame muni ofe ka dili ka fa ga jamana a jamana banan pasi ko transition man to man jambla to tra kalo wulula kalo shigni Assimi Goïta ma fo Assimi Goïta clara ka Sadio Camara bla kata fo Poutine ngena irisu ka président na kamena élection ke o makaya ango fanlame. Pour sa coopération solide et efficace, le monde entier envoie les résultats spectaculaires. Les progrès dans le domaine sécuritaire ont permis de faire progresser le processus de refondation de l'État avec l'adoption de la nouvelle constitution par 97% des Maliens et des élections prévues dans quelques mois pour mettre fin à la transition. Et des élections prévues dans quelques mois pour mettre fin à la transition. Ni kara 2023 là. Kara 2024 là. Assimi Goïta Sadio Blaka fo ko Malien ko préparer ko élection menake.
est-ce que Bissani Marfa et Tarakata Joassimi tourna kaka fogo élection ke ni a capitaine Lafialimbe ni a général Tchani Lafialimbe parce que au lieu que les kele mafo o ma fogo élection ke capitaine kele mafo ay wulanga élection ke général Tchani kele mafo kanga élection ke la gauche fait Assimi ka politicien nya do ala ka benya do ala Assimi Gota yere tabulu di do ta fanta la passe-partout di do on de ma boka élection ko kuma foi jonya fo le ma foi surasu yere de ko na élection ke et na ko ka élection ga politicien ou les politiciens fera ba ni ka do nyimendo ko ayi ko lu na do fo abe malien bloku te prévu be fleni où est des élections bon ni a Moussa Marabe ka fakanga négocier ni terroristes yi où est des fana clara ka fo tuguni ko ngani ko Ablaye Maïga na fo Nations Unies na kana fo ko anga ni kamena négocier ni groupe armé be ango farama action militaire. Le gouvernement du Mali s'est doté d'une stratégie globale et intégrée ayant pour objectif la restauration de l'autorité de l'État sur l'ensemble du territoire national. Elle comprend des mesures politiques, administratives, de développement économique et social, y compris le dialogue avec les groupes armés. Y compris le dialogue avec les groupes armés. Ablaye Maïga nana fo Nations Unies gono kambe négocier ni terroristes yi. Anga dialogue intermalien a été a fenga konna jo ya do kono kambe na négocier ni terroristes yi. Général Yamoussa Kamara Assimi Goïta ka conseiller o fana klara ki jo kambe négocier ni est-ce que là Burkina Kaobe kaninkewa est-ce que Niger Aobe Koko Malion Tassimi Bunyade mais capitaine Klekelema ni capitaine qui élection go kuma boda dongo ni Burkina politicien kuma wuli ka robe ke mangay ko ka ka shibo teke kono ni ay mo teka kuma Burkina capitaine sera quel l'état anga Burkina jo assisi kera bana mais anga président yere debe ale debe politicien ou reçoit Assimi Goïta ma politicien ou reçoit Ablaye Maïga ma fokale nous reçoit. Et pire encore, au lieu d'être un parti politique ou créé. Bon, elle a dit, Moussa Marako kanga négocier terroriste ou tara Moussa Mara neni fambe. Mais pourtant, Ablaye Maïga ya fondation si na kumanu la. Et général Yamoussa Kamara fana ya fango la. Des victoires ont été enregistrées ça et là. Sauf que la victoire militaire n'est pas un objectif politique. Or, la paix que nous recherchons est un objectif politique. On n'arrivera jamais à instaurer la paix par la victoire militaire. On n'arrivera jamais à instaurer la paix par la victoire militaire. Comme Marfa Tintenani Beni. Général Yamoussa Kamara d'Afode, Assimi ka conseiller. Bon, on lui met nous comment nous font, mais Moussa Marabe ka sigi nous comment nous décan. On devait ka kuma dadi Moussa Mara nous Mouna Burkina Beshite ka kuma parce que capitaine te ki dado nous comment na. Aye surasu de aye turusu bunten dron ngata dron Yamoussa Kamara ni kuma fo na shogel de bora ka jabi aye Yamoussa Kamara ni kuma fo mugo kere transition ko no kantel négocier terroriste au shogel de andola men vraiment le gouvernement est trop belliqueux, il faut négocier et puis la guerre seulement ne résout pas les problèmes. Mais on n'a jamais dit ça. Mais personne ne va nous inoculer le virus du défaitisme. Quand on est en guerre, on se bat. Les militaires se battent. Les diplomates négocient, les opérateurs économiques font leur travail. Mais si un militaire se met à faire la diplomatie, pour venir dire aux gens de ne pas se battre, la guerre seulement ne résout pas les problèmes. Mais ça, c'est quoi ça? Dans chaque pays, chacun fait son travail. Les enseignants enseignent, les médecins soignent, les diplomates négocient, les militaires cognent les adversaires. Donc, Docteur Shogel Borakafo, mais militaire kan ataka kele deke mais militaire qui sigi kamiguro ta ko kele te kele ba ne politiciens siguro ka c'est-à-dire nous ne be courir nous débattons tout là quoi au bes c'est un vidéo que là au vidéo nous ne be ka boka Moussa Mara jabi Moussa Mara ma ba kun fede anga nyamogo re de kuma info ne sigi ka calcul do de bon an mogo be ka boka transition na go abe transition mogo re de ka akobe damne voilà la vérité. Donc Moussa Mara be ka kuma fo manne kulola mais ni capitaine Ibrahim Traoré ke Mali président ye Moussa Mara te kuma de parce que capitaine te na kuma négociation ko kan
capitaine b'a fɔ ko n'i y'a fɔ dɔrɔn k'i bɛ taa fɔrɔ na i tɛna kuma kan fana an ka président jugu bɛ kuma fɔ i b'a sɔrɔ a bɔra président yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ da fɔlɔ ou bien président yɛrɛ da fɔlɔ après olu mana sigi o kan an bɛ tila ka bɔ ko mun na k'u bɛ nin fɔ k'u bɛ Assimi contre la alors que Assimi yɛrɛ bɛ k'u fɔ ne ma prévu bɛ yira la ala ka hakili ɲuman d'an ma malien minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci ɲɔgɔn la a bɛ Senweb application télécharger a ka téléphone kɔnɔ na n'a ye Senweb application télécharger a photo filɛ nin Senweb application photo filɛ n'a y'a télécharger a bɛ ne ka code promo don ne ka code promo tɔgɔ de ko urgent n'a urgent don dɔrɔn 10 € bɛ na ka compte kɔnɔ kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don a ka Senweb application kɔnɔ n'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔ min Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro enregistré a ka téléphone kɔnɔ an bɛ tɔgɔ mun ka 40 kan na wari ci o b'a sɔrɔ orange money la sur place wari ci ko fila tɛ dɔrɔn kile sara wari ci ko filanan sabanan badabada 1,99 € 2 €. Senweb la solution a kan bɛn ciao.